kuna funjiga bo ye min fo kanendo ola ko wala wala bamanangan kenina ko sobe ga se go famiya kiti sigi wara kaso e matoro ate denga fo ga so iso golle de do radio royal fm na igomi mamono so minga je igomi ne file haji bagar yara fiyetu guda keme ani woro tomi murmuru duru fiye shuru noroma odo mali mararo sabana kenedugu sigasu aiwa Umar Ndiaye ga soro kunchama ka dabo ga nyesi Africa Movement ndogo so tellement malitel amba go be Africa Movement ka wa gouverneur guduromba dala robo mamlo kerefe amba go be gouverneur ka wa nga chisira mugani kele biwolo lan woro mugan sabafu ani woro de go orange mo be soro ga de ga juru siren fe anga bararo do balma ga ni ni nga orange mo be soro ga de ga juru siren fe ai o fo kunte o plan anga bararo dunda idunto auka bararo ni ne ba don sa auka bararo ni ta do komba do ba yirla komba do bashite alula tunga nya foye ai mba nye don ka bo obe para mi ne ba do aya bismillah bara mi ga nya fa bararo bo la ko be donza nya fa auka bara ide ka munu restaurant bo ni patisserie bo dala dumuni to munu be ga pubele kono ko ta ka to chauffer ko tu lebe do ga bara la ko ma ko mangene de wa ka bara ro mo bo ira mo la dumuni to duro ya famia ibe re plo to wo nya famia kalo fo na fata ga bara ro la aya ni na fata la ngapa kuna te bashi ai bo ipsa ga fo te ro e ni nyona munu mba feka peut-être que ta bara yini no te ay na kumega foidi mene kon ta fe ga ba kai ne ni nyona to no ba lam ne te benge na do be ko be munu na bo no lu ba fe ga do bara se ga fo no te ne ku mo do ek tele ga fere mene ni yaw ka bara yire ka nyema ya yire ne ma ta fe aya bashite tumuni to na puwel ko na manya ka fo ko ne kumega nyefo yere bana la ka ba kai manga ka fo manga yere black and dark no jable ko fo o man go ka bara de tunga fe okay bara web sa ga foti tinde kugla be ko ba to mo ko ni le mo ko shita ga bara ro ala nyema ya ta fe écoutez na basite de la ga fe fo igal diga fota la dro de la ga fe fo mami wa ka dogon ne de ko ala ga bara ro nyema ya ni ta fe o to nyam fam ka ta dubu to mo pu nyam fam aya nde bashe ko male ko amago te ala munu mago ba ala ana nyefo uluye uga se ga famu ibi sabari bi mangu ido ngan tlo dat ka mangu do ran tlo re men tlo re dat tlo dat ko ni jonga na ni kolle ku tlo re aya ka mbolo banya ambi tlo soso shengile no mbolo banya ite meninge uko mbolo banya atongi tlo soso sa ala ka ba tongi tlo soso ala ka manteso ni kolle mbashu akoroza ko alfa ni tawo pubelu sigi yoro fante temena nga dugubaru bona bararo dunare ido ngan tlo datugu ikini fe bolo abeda orange money kan eklo datugu ndo ai yembolo dan tamana ni yembolo dan tlo wekele kanga bara yoro duna ko mumbi bara ganyo kanga baroro duna la ko subhanallah ko bese bilato sugu ko ya wa nyama ni bese de jeni det lo ngak ba de ko ga ko la dabla de ikini bolo be dabla la dabla denti nyesra ni tika ko ay non am pe de préparation non politique a fait tes zones dans la kumai oui est-ce qu'il a pas bon joyeusement ayo politique le ko ndana ayo oui joyeusement ayo politique awo joyeusement le ko nga awo ni politique anga bita bla adamle maria amenya versini ito anga bita bon akai zago tu anga bararo dunda eto de quoi orange mona bi kini fe anga bararo dunda ai ni ai etalo anyema ere ni voilà chef service orange nyama ya ai de anga bararo chef service ba kai zago ya nyama ga ba daga yi dula marfa kuri basiti la dafa marhabu sel kuri basiti la alhamdulillah de baya taraste Mamadu mamada da ani damanga baraji bata siwar mata alaka lafiya aka gele mangan dado bi dungubaru la ko be mamma sabayin foni ga ba Allah taala
bamanan bi ala fo kosɛbɛ ala barika da ala min ye banaw da k'u furaw da ala min ye ayuba kɛnɛya an b'o ala ye barika da ala min bɛ kasaraw da ka tila k'a ko ɲa an bɛ ala fo k'a barika da bamanan ala min y'a to an y'an sɔrɔ donkubaru kɛnɛ kan bi kɔni n'o tɛ donku gɛlɛnw tɛmɛna ka taa sunkalo kɔnɔ fo bi a ma nɔgɔya an bɛ ala fo ka ala barika da o tuma k'a ɲini ala fɛ yarabi yarabana ala ka an kisi ɲɔgɔnna wɛrɛ ma an n'an lamɛnbaa n'an kanubaa n'an dɛmɛbaaw bɛɛ lajɛlen ala ka banabaatɔ bɛɛ kɛnɛya ala ka jɔn ɲuman minnu y'an to o degun kɔnɔ mamada ka an dɛmɛ ni duwawu kologɛlɛnw ye mamada ka an dɛmɛ n'u kunna musaka nafolo ye a dɔgɔya n'a caya ko tɛ a kɛra ni ŋaniya ye ala jati mali kɔnɔ ani mali kɔ wallahi an da bi su tɔgɔ ma kelen émission kɔnɔna la baasi t'a la bamanan mɔgɔ bɛ fo hali yɛrɛ ci la o tiɲɛ dɛ o kuma k'u fo k'u barika da maa ma ye dɛmɛ kɛ ne ye nin ko in na n'i tulo b'an na i kunna i folen don ala k'i sara nin ala ka bɛɛ lajɛlen sara walasa an tɛ nin ko in bila dagajan da la abada an b'a kɛ cogo di Ekitake Niningali kogala ne nantake jari surungalina Inemine Uwili pali Jan nga famu Kula sa ne benge président Touré ka famu Adama che I benge ne faya ne fire de non kana ko compliqué kana ko pas mélanger il y a pas de mélangement président Touré ni bumoshi ntese ambole non ne de fado il fate non Rama c'est ma mère ouais c'est ma mère chérie aywa almami mi asla furusiri ke Serunur Traoré kita Serunur de Tarab asla ke furusiri c'est ma mère qui est devenue ta mère maintenant ouais ah grand frère ça pour la petite frère oui digo fils le président Touré fo papa Touré ne alhamdulillah kibara gonuma jumɛn b'i bolo kalama bagi Igo mingari ne benga isa daro silewa ka sobel l'enfant de kalaw bawara naam mogo te yoro dola nga ala bila wasayi e kabakun ete yoro la la wasawa benga jon la wasara yoro la ate yoro mina ala la wasa chugodi mamada mogo te yoro dola nga ala bila wasayi foka ke wasaki se didai wasaki se bledi fire ka fo tabarakallah masha aya bɛngɛ ala dun ye jɔn la wasa kɔ a y'a la wasa cogo di ko fɔ ye ten wa sisan a ye wolofɔ ɲuman na Basuru Touré bɛ Dakar wolofɔ ɲuman na muk fo n ka mun k'i ye i b'a ɲɛdɔn sa a ka ɲi bɛngɛ komi an famana ɲɔgɔn ma cogo cogo maaw yɛrɛ y'a dɔn k'an famana fura kelen min bɛ yen n'o bɛ se k'a to sisan e bɛ nin fɛsɛfɛsɛ ayiwa o ye dususuma ye i kɔni b'a dɔn n'i y'o ta sisan o talen kɔ ala kɛlen mana kɛ ka maa min la wasa yɔrɔ min na k'a sɔrɔ a tɛ yen a ɲɛ tɛ yen ala wasara la wasa cogo min na ala ka sebaya ni ala yɛrɛ bolo e tɛna i nɛn don o la k'o walawala an ye k'o fɛsɛfɛsɛ an k'an ka ta o la wa. bamanan ni n ye dususuma ta dususuma min n'a ye maa caman se ka sunkalo tɛmɛnen sun kosɛbɛ u ma degun sɔrɔ abada bamada. O kɔfɛ n'an ye cɛya fura ta mamada ka hamiw ban siso kɔnɔ ka kɛlɛmisɛnninw ban furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ mamada o bɛɛ talen kɔ farikolo kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ fo i ka dɔn gɔtigimuso yɛrɛ bɛ maraka dɔnkilinin da guwada la sinde ngana sande wa sande jangi o wata n'i ye muso ye dɔnkilimisɛnnin da la sɔgɔma yɛlɛmisɛnnin na a cɛ y'an ka fura ta alhamdulillah bamara n'o kɛra ala ye jɔnw na wasa u kɔfɛ k'a kɛ la wasa yɛrɛ dan ye fo diɲɛ bɔra kalama ni ala sɔnna n b'a fɛ dɔɔni furaw sɔrɔ yɔrɔ ni o bɛɛ n'a walawalalen kɔni ye nin ye ala k'an bɛɛ lajɛlen dusu suma ayiwa bɛnkɛ ne boli bɛ kɛ ka fura min bɔ bɛnkɛ ne b'a dɔn an man kan k'o balabala boli bɛ kɛ wari min nɔfɛ mamada n'i y'o ci orange money na o b'a teliya 76 29 ou 62 76 la fin toujours la fin les parisiens disent la fin a de juguya tɛ diɲɛ laban n'i ma la fin fɔ ne b'a fɔ daminɛ 76 laban ye 76
N'i y'a ci ma dɔrɔn n ka téléphone b'a fɔ kling. Alajɛ. I n'a fɔ Dawu Tarawele y'a kɛ cogo min Libi. A banna. Ne. An bɛ don on balan kɔnɔ. Ayiwa mais yan'an ka don. Baba an bɛ sangafoli fila kɛ. An lamɛnba belebele dɔw don. Musa Fofana. Faransi. A balimakɛ fatura. Ala ka hinɛ. A yɛrɛ dara fure ka kana. Ani ne yɛrɛ bɛnkɛ. N'o ye Marabata Sibi. Ale fana kɔrɔkɛ faturu bolo ye. Ni mɔgɔ ka mɔgɔ fatura. Baba nin waati in kɔnɔ. Ni an tun tɛ journal kɛ la. Baba an bɛ don don ka bɛɛ. Ala ka hinɛ u bɛɛ la. Ala ka yafa f'u. Ala k'an yɛrɛ ɲa. Ala k'o k'a kan Ala y'a kan. Kiraba in bonya kan. Seydou Bachari. Zami. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. Bɛnkɛ. Kana hinɛ na ɲininkali la dɛ. Baw famana ma. A gosi dɔrɔn ka na. N b'a d'i ma wulibali la. Ni wulibali ma maaw bɔ n bɛ don dogodogonin na. A banna. Awɔ. Ne. Seydou ka tɔnsigi kɛra cogo di dɛ? Ɲangali ko ninnu kan wa? Bi ma kɛ. Tɔnsigi kɛra Mamada. Hali n'a sɔrɔ sa. Maaw kɔni ye caman mɛn a la. O t'an bali. An ka a gunuma yɔrɔnin dɔw fɔ maaw. Et quand les CEDEAO, la CEDEAO maintient ses sanctions contre le Mali et le Burkina Faso. Voilà. Le CEDEAO yaga nyangulu bamane to Malika ani Burkina Faso ka. Mena nyefio. Wala. Karaga guluga bana yo. Frata guluga bana. Ora Malibu ya fasiri cogo min I ka dɔn k'a fɔ ko nin ko in kɛn bɛ ka maaw kɔnɔna guwa kosɛbɛ fo ka tila ka na laginɛ fɛnɛ fara o kan CEDEAO n'o ye farafinna kilebiya fanga jɛkuluba in ye a jamana ɲɛmaaw u ye ɲɔgɔn najɛrɛ belebele kɛ ɲɔgɔn najɛrɛ baralen don min kɛra sibiri tɛmɛnen a kɛra Ghana yɛrɛ an famana journal ma Mamadu an changera non Galon tɛ yen panin tɛ yen alhamdulillah samedi alfatiha a kɛra Ghana n tun tɛ yen dɛ I tun tɛ yen nka u ye ɲɛngɛli ninnu banbannen to Mali kan ani ka Burkina senbɔ u ka taabolo bɛɛ la pewu ko fo fanga ɲuman sariya fanga ka sigi u fɛ yen ye ɲininka o la sa u y'a yɛrɛ k'u kɔni CEDEAO maaw k'u kɔnɔna fililenba de don laginɛ t'a la ko ka d'a kan maa minnu bɛ ɲɛmaaya la bi n'o ye minnu ye coup d'état kɛ ka na o tɛ ko Mamadu Dunbiya n'a ka cɛdenw ye wa Bamana k'olu tɛ kuma ɲɔgɔnya la ni politique maaw ye u tɛ kuma ɲɔgɔnya la ni I ka dɔ kɛnyɛrɛyew ye u ti ka kuma ni maa si ye fanga furancɛ fanga in taabolo kan ko kɛn bɛ ka CEDEAO jamana ɲɛmaaw kɔnɔna fili kosɛbɛ u nɛma don yɔrɔ sɔrɔ u ka ko la u ti ka maa lasigi ka kuma kɛ ko min ɲɔgɔnna kɛra an fɛ assises nationales ni I ka dɔ fɔ o si ma k'u fɛ ayi o kuma t'u bolo fɔlɔ ye ko u y'a ɲini laginɛ fɛ u ka teliya ka sigi ka fɔ kɛ ni dugudenw ye ka bɔ ni kalafili gafew ye u bɛ se ka min faamu min bɛrɛ bɛnnen ayiwa Babada beretigi taa b'i fa kunna taa b'i yɛrɛ kunna Babada hakili la I b'i ta in kunbɛ fɔlɔ kosɛbɛ an ka segin an fɛ faso Maliba in na ko fɛn min ye Mali o tuma tɔnsigi u ye foli kɛ fɔlɔ u ye jɔnni fo mon grand frère là un grand frère, moi je ne connais pas un grand frère de... L'ancien président du Nigeria. Ah bon? Mais il y a un grand frère. Médiateur de la CEDEAO. Koulibaly de Non. John Koulibaly, Néa. Ah bon? Je suis Jonathan. Ah, comment il changera? Il s'appelle Goodluck Ebele Jonathan. C'est bien, mais non. Grand frère de Laurent Jacques Ebele Jonathan. Aïe, Jonathan. Marfa. Il faut Jonathan, il va Jonathan, il va Jonathan. Jonathan Nakao, how do we say Gola? How to change the papa? Can I campaign na papa Blagina? Ala ki change. Calme. Pourquoi me Mali? Foli kun folo dira Goodluck Jonathan ma. Akacha sir na ka taninga segina. Wala sa Mali ni CEDEAO tombay. Ubi se ka be kalafili wati bole bere bene ka choya mi. La sa o Goodluck Jonathan a yɛrɛ bɔra ya tɔnsigi ɲɛkɔrɔla la dɛ nka faamu min sɔrɔla bolo n'a taara kunaya bɔ min kɛ jamana ɲɛmaaw ye n'o ye rapport ye a ka nin taama in na Babada a b'i komi bɛn ma kɛ fɔ la o de y'a to sa CEDEAO u ye ɲangili min ta k'a dulon an kunna kabini janvier kalo tile 9 tɛmɛnen Babada fo bi u y'a dulonnen to ye dɛ
ba wuli dɔɔni de o wulili dɔɔni o sababu fana bɛ kɛ mun ye u b'an ka fanga furancɛ fanga sino de lajɛ n'u bɛ ka taa kalafili sira fɛ n'u ye ɲɛtaa min yira hakilinaw la olu fana bɛ wulili kɛ ka bɛn ni o ye ayiwa est-ce que fɛn ye Burukina ye dun Burukina voilà u ye foli di Burukina a coup d'état kɛlaw ma voilà n b'o fɔ ka segin o kan n tɛ coup d'état fɛ dɛ ayi tɛ coup d'état fɛ n t'a kɛbaa fɛ i y'o fɔ minɛ nka ko dɔ de ka fisa ni ko dɔ tiɲɛ don dɛ u ye coup d'état kɛlaw fo Burukina ye ni man teliya k'a kun fɔ olu fo kun min na o kana n'a fɔ ko CEDEAO ye coup d'état kɔkɔrɔma don ayi dɛ ko u ye laɲini k'u fɛ u ye coup d'état kɛ jamanakuntigi kɔrɔ min na n'o de ye président Roch-Marc Christian Kabore k'u k'a bila sɔrɔsiw y'a bila a taara ka so e y'o mɛn maa da a kunna diyara o e y'o mɛn maa da ayi ne m'o mɛn maa da fɔlɔ ayiwa nka u ma dan o ma dɛ u ko a bilalen kɔfɛ u k'a ka lafiya bɛɛ lajɛlen d'a ma c'est-à-dire hali n'a ko k'a bɛna bɔ a da ka wuli terikɛ ye su tan ni min fara tile tan ni min fara n'a bɛna bɔ o ye u kana bali o la. o ye jɔn ye. a terikɛ ye. a terikɛ nin kɔni bɛnkɛ. a delila ka na min fɛ yan. an kɛ. e t'a dɔn. bon ne tɛ mɔgɔ caman dɔn denmisɛnninya b'anw na an tɛ mɔgɔ caman dɔn. o yɔrɔ kɔni i bɛnkɛ don a terikɛ in ka sira fɛ. ne bɛnkɛ de don. i bɛnkɛ terikɛ don. n bɛnkɛ terikɛ de don ne bɛnkɛ ka jan bɛnkɛ setigiw bɛ yen ne bɛnkɛ fantanw bɛ yen wa ne bɛnkɛ panikɛla dɔw bɛ yen ne bɛnkɛ dɔw yɛrɛ olu ye wulibaliw ye u tɛ wuli. i bɛnkɛ arajo baarakɛla don. n bɛnkɛ arajo baarakɛla fɛnɛ ka ca. avocat Jakite Janjo ye dɔ ye o bɛ baara kɛ arajo la. Royal FM. n bɛnkɛ min bɛ arajo Royal FM na kɔni bɛnkɛ o ye kele de ye. o mais i teri de ye o tuma wara ko Marc Christian Kabore ya. ni sigaro la i kafiriya la Amara Kɔnɛ burankɛ don. Alahu akubar Amara ma min fa i yɛrɛ fa. Mamara u tilala ka kangari min don ka bɔrɔ kɔnɔ k'a di Burukina coup d'état kɛla surasiw ma. ko tuma la. u ye min b'o da k'u na fanga kura sigi san 3 kɔnɔ. CEDEAO ko k'u ma diɲɛ n'o ye dɛ. awɔ ayiwa k'u k'u hakili jagabɔ. est-ce que k'u na tila ka ɲɔgɔn ye. tɔnsigi bɛnna mun kan tugun. komi yanni Burukina ka hakili jagabɔ. u ye Burukina dulon k'a sen bɔ CEDEAO ka taabolo bɛɛ la. ko fo fanga u kana ni laɲini kuraw ye. ka na ni kalafili gafe kuraw ye. min bɛrɛ bɛnnen don. u kɛlen kɔ ka Burukina ta k'o lajɛ tuma min na. Niger président kɔrɔ n'o de i k'a dɔn Mahamadu Yusufu. bolo sin'o la. k'o na kɛ kumafɔla ye. CEDEAO ni Burukina cɛ. walasa ale bi ka kumaɲɔgɔnya nɔgɔya. ni tɔn belebele ani Burukina cɛ. fɛn min ye laginɛ ye sa. jamanakuntigiw kɔni y'a jira k'u kɔni na fililenba don. ko sabu laginɛ yɛrɛ politiki gundakun kaye. k'o sorobasalen don kosɛbɛ dɛ. ka d'a kan. kumaɲɔgɔnya yɛrɛ de tɛ coup d'état kɛlaw. an'u ka gouvernement. o ni acteurs politiques ni société civile. kumaɲɔgɔnya t'olu ni ɲɔgɔn cɛ. ko kɛn bɛ kɔnɔnafiliba ye CEDEAO bolo. ayiwa. u y'a jira fana k'a fɔ laginɛ fana y'i sigi biɲɛ ninnu kan dɛ. k'olu tɛ fanga in bila fo san 3. CEDEAO ko k'u ti diɲɛ ni o ye. ayiwa. o y'a yɛrɛ a ɲini laginɛ fɛ. sɔrɔsi minnu bɛ ɲɛmaaya la ye bi. k'u ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni politikibaw ye. ani société civile. walasa jikala min wulilen bɛ laginɛ ye bi. ji sumani bɛ se ka k'o la cogo min. kumaɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna na. u ka tila ka kalafili sariya boloda. min bɛ bɛn. kuma labanna sa. CEDEAO kɔni y'a jira k'a fɔ. u ye maa sugandi yɛrɛ o fana bɛ kɛ kumakɛla ye laginɛ ni CEDEAO cɛ. ayiwa o jɔn ye. Médiateur. o ko bɛ kɛ jɔn ye bɛ kɛ. o sara ka ca dɛ. o ka ca ne bɛnkɛ o tɛ wari deni o wa maa bɛɛ se ka bila o yɔrɔ la dɛ bɛnkɛ. o avion kɔnɔ don yɛrɛ. ne ka sen ni min tɛ bɛnkɛ yarɔ avion kɔnɔ don. i b'o la n sen kɛnɛyara n bɛ se ka taa avion kɔnɔ. y'a ye sa. y'a ye sa. n bɛ se ka taa avion kɔnɔ. n'i ka pani ba nin tɛ parce que sigi yɔrɔ kelen ma nɔgɔ e ma n'i ka pani ba tɛ o bɛ se k'i ka mais e bɛ dɔn dɔ bɛ pan dɔn dɔ bɛ pan. i ka avion to en vol plein k'a bɔgɔ a ma dɔn. n kana na laginɛ bila en plein vol la en tant que médiateur. ni wari cayara an bɛ laginɛ bila de ka na sigi. ka taa an ka foro sɛnɛ. ka taa an ka foro sɛnɛ bugu la. voilà. u y'o kɛ jɔnni ye. Mohamed Ibn Chambas. o jɔn ye o jɔn maa ye o ye jɔn maa ye. voilà c'est nigérian tɛ ou bien camerounais dɛ. ayiwa nigérian. nin tɔgɔ nin ɲagaminen don dɛ. walasa. walasa o k'i ɲɛ jɔ laginɛ ka taabolo fɛ. ka taama ɲɔgɔnya kɛ laginɛ ni CEDEAO cɛ. fo sariya yɛrɛ ka sigi laginɛ. jamanadenw ka lafiya. kalafili dɔ ka boloda min bɛrɛ bɛnnen don.
o kelen ko ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ tuma min na Laginɛ Mali Burukina u nana fɔ k'u tɛna jaabi di ɲangili ninnu wulili la dɛ ko fo kalo kura tile 3 ala ko yira na dɔnsigi wɛrɛ kɛ o tɛ kalo kelen ɲani ye tugun mais ala ko yira na mais mɔgɔra dɛ nin yɔrɔ tɛ gafe kɔnɔ n'an bɔra dɛ ne dabali bɛ ban ko dɔ de la o jumɛn ko dɔ bɛ k'a fɔ ko Mali k'an ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la awɔ yɛrɛ bɛ k'o kuma dɔw b'o fɔ minɛ k'an ka bɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ ko hali embargo ma wuli k'a kaɲi ko foyi t'a la o m'a faamu o m'a faamu dɛ bɛɛ n'i ka faamu cogo tɛ o tɛ den wolo k'a kun ci ayi CEDEAO wolofa ye Mali ye o don dɛ wolofa dɔ ye Mali ye a bangera Mali la yan a kɛra dɛ kelen Bamada sigiɲɔgɔnya de don an sigiɲɔgɔn jamanaw de bɛɛ i y'a faamu an sigiɲɔgɔn jamanaw don Bamada dugu kelen tɛ se diɲɛ bɛɛ la ayi mun fɔ dɔw b'i kanto ko diɲɛ bɛɛ tɛ ka embargo sigi Russie kan wa ko ye mun kɛ Russie la ayi diɲɛ bɛɛ embargo sigi wa dɛ diɲɛ bɛɛ tɛ a ka kɛ sa diɲɛ bɛɛ yɛrɛ ka embargo sigi Russie kan an tɛ journal kɔnɔ dɛ ça n'engage que moi i ye kuma faamu se min bɛ Russie a jaga b'anw ɲɛ ayi Russie bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ a bɛ yɛrɛ ka ca n'an ye cogo min na bɛnkɛ kabini embargo ma na mun bɛ yan foyi embargo na dɔ de fara a kan awɔ n tɛ kabini embargo ma na du bɛ yan u tɛ dumuni kɛ siɲɛ 2 o kɔni ye tiɲɛ ye dɛ alors donc o ye kumaw de ye a bɛ fɔ min ma des mots des termes émotionnels quoi c'est-à-dire an ka fɛɛrɛ kɛ dɔrɔn an ni CEDEAO ka bɛn a bɛ kɛ o an ni CEDEAO ka bɛn an bɛ bɛn jamanadenw ka lafiya o ka kɛ faama ninnu ka foyi ma tiɲɛ ayi ni Ala ka mɔgɔ ɲumanw tɛ nin ne tun bɛ taa n jɔ faama jumɛn kan k'a kɛra ayi a bɛ ɲɛnabɔ wa bawo ko embargo bɛ yen lura ko taa kolotugulaw fɛ yen kadɔw fɛ yen olu kelen tɛ kadɔw kelen tɛ kolotugu kɛ sa mais caman b'o de dɔn hali bozow b'a kɛ ayiwa i y'a faamu o b'a dɔn olu ye kuma fu de ka ka bɔ CEDEAO la dɛ kuma fu don mɔgɔ kalannen t'a fɔ hali ni mɔgɔ kalannen ni a kalanna a ma kodɔn kalan ni kodɔn tɛ kelen ayiwa an bɛ to CEDEAO kɔnɔ k'a sama ni ɲɔgɔn ye k'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn ye déjà c'est-à-dire quoi n'i ye Asimu jɔ ne ɲɛkɔrɔ sisan Mamada n bɛ kuma dɔ f'a ye a b'a fɔ k'a mɛnna a yɛrɛ kan Mamada n'i jo sama i jalaki bɛ bɔ a kɔnɔ an ye kɛlɛ kɛ Faransi y'an sɛbɛ don ko ja dugu bɛ se ka sɔrɔ min b'a fɔ Faransi ye merde donc on était en position de force n bɛ an kan ka négocier o waati mais n'i k'i bɛ négocier en position de faiblesse i ta y'a ɲagama ye ne bɔra kuma la ɲininkali tɛ mun na mɛnkɛ i k'a dɔn k'a fɔ ji sɛnsɛnɛ min ka di kunnafoni mana walawala i t'a dɔn i t'a ni ɲɔgɔn hakilima bɛɛ lajɛlen b'a faamu siga t'a la mɛnkɛ ne ko a kɛra jigilatigɛ ye jɔnni bolo dɛ et comme sanction de la CEDEAO ça a été une cruelle déception pour les populations maliennes Bamada k'a kɛra jigitigɛ belebele de ye malidenw ma indépendant de ye nin fɔ i bɔlen dɛ Bamada ko maliyɛn bayiriga maliyɛn miliyɔn bayiriga dɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an caman de kun jigi d'an b'a kan k'a fɔ ko ɲangili ninnu bɛ wuli sisan a kɛra nafoloko sira ye o a kɛra politikiko sira ye o Bamada k'u bɛna ɲangili wuli sisan ka d'a kan CEDEAO ka tɔnsigi belebele min kɛra Sibiri an bɛɛ kun dan b'a la k'a fɔ ko k'u b'a wuli ko mais jigitigɛ nana bonya dɛ Bamada non seulement ɲangili ninnu ma wuli min b'an ka depuis janvier kalo tile 9 kelen u k'u bi kuma ɲɔgɔn u bi to kuma ɲɔgɔnya de la ni an ye fo an ka bɛn kalafili waati jɔnnen kan min bɛrɛ bɛnnen don wa u ti girin k'a wuli dɛ dɔɔnin f'i la sabanan Bamada k'u tɛna an kungo lajɛ tuguni sa dɛ fo kalo kura tile 3 ne n'o de walawala i ye sisan bon n'i y'o décision 3 ta k'a lajɛ i bɛ mun faamu o kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ja u ka ciden min nana n'o ye Goodluck Jonathan ye n'a na kuma ɲɔgɔnya la n'an ka ɲɛmaaw ye Bamada ko o ma kɛ sahaba ye dɛ o ma kɛ sahaba ye o la sa Nizeriya jamanakuntigi kɔrɔ n'i y'a f'i ye cogo min ko n baden kɔrɔkɛ i bɛ to k'a fɔ ten awɔ Bamada ale kɔni ma sigi a ma jɔ a ma timinangoya tile kelen taa ni ka segin n'a ka jamana ni Mali cɛ nko bɛɛ la CEDEAO ko k'a k'i jija hali bɛɛ a kana ka kuma an ka ɲɛmaaw fɛ u ka fɛn f'u ye u bɛ min fɔ
nga jigitigɛ nana kɛ jɔnni ta ye o kɛra anw malidenw de ta ye caman bɛ yen olu kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ k'a ti wuli dɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yɛrɛ Senegali jamana ɲɛmaa o tɛ Macky Sall ye wa u cousin tɛ wa ayi safurula i cousin don a bɛɛ ye kelen parce que fila don i bɛnkɛ don ayiwa ale yɛrɛ tun y'a ɲini ko bɛn ka k'a la nin tɔnsigi in na sabu u ye giringajɔ caman kɛ fo kɛra sababu ye Togo jamana ɲɛmaa o t'an den ye wa Faure Gnassingbé ayiwa u ye wuli k'o jɔ o jamu de ye Gnassingbé Gnassingbé ni Kɔnɛ bɛɛ ye kelen n denw don Kɔnɛ minnu sigira olu de kɛra Gnassingbé non Gnassingbé ye Bobo de ye ko Kɔnɛ bɔbɔw de don bɛɛ Bobo Kɔnɛw a to ara bɛɛ kɛra wala ni tɛ journal kuma ye dɛ n denw don Gnassingbé ninnu u ka siya ye Ewew de ye Lewe o ye Bobow de ye n'an ka Bobow kuma na u bɛ dɔɔnin faamuya la o mais n'olu y'u ka Bobokan in de fɔ an ka Bobow t'a mɛn sinon n'an y'an ka Bobokan fɔ u bɛ kelen kelen ta o y'a sɔrɔ bɔ wɛrɛ ma dɔ mɛn bɔra kalama nare Moro Kamate an b'a fɔ Morokiya a bɛɛ ayiwa Mamada i b'a dɔn u ye Faure wuli k'o jɔ a sen kan OCI n'o ye diɲɛ silamɛ tɔnba ye u y'o sigi a sen kan ko wuli k'o jɔ Union africaine farafinna tɔnba o ni maa minnu bɛ wuli ka jɔ la dugudugu ni dugu la o n'o tɛ kelen ye dɛ a kun bɛ bɛɛ ɲɛna k'a fɔ ko sanction bɛ wuli ko dɔ wɛrɛ na fara a kundama kan nka bɛnbaliya in nana bɔ yɔrɔ jumɛn ni bɛɛ t'a kalama wulibaliya sanction wulibaliya Nigeria caman ko Niger fɛ Nigeria cogo di ko tiɲɛni nana bɔ kuma la yɔrɔ min o de kɛra Bamako ni Abuja cɛ ye o kɔrɔ Mali ni Nigeria ko maa bɛ se k'a dɔw la sa olu fila bɛɛ de nan'u jɔ biɲɛ ninnu kan Mali ko pɛtu kalo 24 Nigeria ko kalo 16 kelen tɛ fara kan Babara bɛnbaliya nana yen o la sa bɛɛ de kun kan ka jisumanengi koli ji la ka dɔɔnin bɔ ne bɛ dɔ bɔ e bɛ dɔ bɔ nka i k'a dɔn hali n'a sɔrɔ Mali ye a ka hakɛ fɔ olu ni bɛ waati min kan k'u ma kalafili don bolodalen fɔ a kɔnɔ dɛ n'o ye chronogramme électoral ye u ma o fɛn fɔ a kɔnɔ min bi bɛɛ CEDEAO ɲɛmaaw ma o kuma yɛrɛ kun tɛ tɔnsigi in na o tɔnsigi in yɛrɛ kun kuma tɛ Mali ta ɲɛfɔ parce que bɛɛ ma k'o kan mais wajibi da bɛ don a la n ko nana divers de la baw tɛ min dɔn dogorogoni ce n'était pas l'ordre du jour Mali discutait en divers i ye kuma fɔ ayiwa n bɛ segin a kan i ye chose primordiale pour la CEDEAO mais qui est loin d'être à l'ordre du jour i y'a fɔ ayiwa o la sa sabu CEDEAO hamikun belebele dɔ ye jumɛn ye o de ye fo kalafili ɲɛnama ka kɛ jamana ninnu n'a ma ɲɛ aw ye coup d'État kɛ ka jamana dafiri aw bɛ tila ka sariya de segi jamana in ma waati bɛrɛ bɛnnen kɔnɔ ko nka an ka jamana ɲɛmaa minnu b'an kunna bi olu de nana ni taabolow ye Bamada an b'a f'i ye min yɛrɛ faamu ka go wa u bɛ k'o taabolo fana u bɛ k'o korokara taama de ye ayiwa. Ces propositions avancent à l'allure d'une torture. Ye dɔ fara kan. Ayiwa. O la sa ko maa yɛrɛ bɛ se k'i miiri da ka cogoya dɔ la k'a fɔ est-ce que u bɛna bɔ jɔse in kan wa. Ayiwa. Nka ko bɛɛ n'a ta CEDEAO ko olu tɛ a ko gɛlɛya. U t'a gɛlɛya. Nka u tɛna a wuli ten. F'u ye laɲini minnu fɔ u k'a ye an ka jamana bɛ ka taa o fɛ dɔɔnin progressivement. N'u y'a ye an ka jamanaw bɛ ka taa dɔɔnin laɲiniw fan fɛ u fana bɛ ɲankili wuli dɔɔnin. Ayiwa. Yalo cɛ dun jɔnni tɔɔrɔlen don population malienne. Ko ja an ka sɛbɛn ma ban fɔlɔ dɛ Mamada. Ayiwa. Ka d'a kan gɛlɛyaw bɛ nalen dɛ mais sɛbɛn fasiriba ye min fara a kan i hakili t'o yɔrɔ la Mamada o ye sɛbɛn kuma ye dɛ ko gɛlɛya nin mana to ka taa ɲɛ k'a bɛna ni ɲugu ni ɲaga ye dɛ ko fo ni i k'a dɔn giringajɔw kɛra transition yɛrɛ ka taabolo kuraw ta Mamada ka kalafiliw bolodali ɲɛfɔ min bɛ bɛn min bɛrɛ bɛnnen don ko n'o tɛ ko CEDEAO bɛ mɛn nin cogoya la dɛ. Ayiwa. An ka bɔ an ka to a kɔnɔ. An tɛ bɔ dɔɔnin. An ka bɔ dɔɔnin.
Mamara dogo ko CEDEAO ka sanction ye k'a digi bɛ jamana wɛrɛw la ka tɛmɛ hali Mali kan d'accord mais ne ko a bɛ mun cɛ CEDEAO ye ka sanction ninnu dulonnen to u ye jamana fila yɛrɛ fɔ Côte d'Ivoire Sénégal Mamara kɔgɔji bɛ nin bɛɛ la kɔgɔji t'anw fɛ peut-être an ka nin kuma in a bɛ dɔw tɔɔrɔ quoi mais soyons réalistes an sɛbɛ dɔnna ka bɔ ne kan b'o de ma an sɛbɛ dɔnna bi n'i k'i ye maliyɛn ye bi tu es fier tu es fier mais hali bi ayiwa ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka Mali lafiya kuma banna bɛn ala ka Mali lafiya ko ala tɛ ko foyi kɛ kuntan n'i y'a a bɛ samana hali bi a balan don n'a a balan dora n'o banna samali ko kuma t'a la bilen ala k'a ɲa ka d'a ma an bɛ taa ɲɛfɛ mais ne ko yali Asimi kan k'a bolo bɔ Chauvel kan wa ayiwa o ɲininkali de bɛ yan koyi e ka de gouvernement de transition et CEDEAO deux points Assimi acceptera-t-il de débarquer le premier ministre Choguel ko yala o Assimi bɛ sɔn k'i bolo bɔ Choguel kan wa ɲininkali gɛlɛn mani Mali bɛ ka fasiri la bi bɔlen yɔrɔ fɔra ka gouvernement kura sigi Mali farancɛ fanga la ka premier ministre kura sigi bɛɛ bɛnna min kan Mamada n'o se tɛ politique ko kuma la ayiwa ko nin kuma in de wulilen bɛ bi walasa bɛnkan ka sɔrɔ an ni CEDEAO cɛ joona o ka se ka ɲangili ninnu wuli ka bɔ an kan i b'a dɔn jamanakuntigi minnu bɛ CEDEAO la u y'a wajibi ko ka gouvernement kura sigi min dayɛlɛlen don maliden bɛɛ ye k'a ɲɛmaa kɛ premier ministre ye min jabajɛlen don est-ce que chef d'État yɛrɛ tɔgɔ dɔ f'a premier ministre min tɛ parti politique la min tɛ politique la neutre i n'a fɔ jɔn bon o kɔni min tɛ politique la hali o dɔ ye yɛrɛ ye o bon komi girinka de ma nɔgɔ e ma parce que a voyage ba ninnu fɛn ninnu ne yɛrɛ b'a dɔn e sen bɛ dimi sen kɛnɛyara kɛ ayi n den o baara in ka girin ne ma y'a ye o n'a to ne sigi mais n'a ka girin ma k'a ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen min tɛ parti foyi foyi la la sisan surtout bɛrɛ tɛ foyi la ayi n den ale tɛ ka sɛ de a b'a se ka tile ninnu bila a b'a ko ka jɛ ka tulu nɔgɔ dɔ bɔ a la bɛɛ kɛ n den nin baara in ka girin ma nka n'i ko ko ne n'a sɔn a ma ten sa o ayi bɛn an ka ten bɔ la ni ten b'a la kɔni hali bi ten tɔ ka jɛ wa n'a minɛ sa o miliyɔn 75 n den komi i y'a hɛrɛ si ma n tɛ ban den bolo a f'u ye ko n bɛ yan bɛɛ maa si ka parti la ni min ye y'i ka parti la n'i ma lebu i ka parti ka ci fo tɔndenw ka bere ta i ka ma réunion yɔrɔ i y'a faamu a y'o faamu un premier ministre neutre k'o de kuma nana caya bɛ dumuni ko bi Mamada ko maliyɛnw ka faso kanu u ka faso denɲumanya an ka danbe segin an ma k'an jɔlen b'o kɔfɛ fo saya o la sa k'a ɲini ko Choguel ka wuli k'o kɔni min b'a fɔ ko CEDEAO ɲɛmaaw kɔni u ye tɛrɛmɛli kuntagala jɛnya de sa maliyɛn caman ɲɛkɔrɔ kɔ ayiwa de surenchère politico-néocolonialiste o la sa caman de y'a ye k'a fɔ ko CEDEAO ka nin laɲini kɛ k'o kɔrɔ de u b'a fɛ k'u sen don ko dɔ la o ye jumɛn ye k'a essayer ka maliyɛnw danbe la kari maliyɛn minnu murutilen don maliyɛn minnu bɔra i k'a dɔn masakɛ belebelew la i n'a fɔ Sunjata Keyitaw aw b'o tɔgɔ fɔ Biton Kulubali ɲɛ mun na ani Biton n'a ɲɔgɔnna hali n'u m'o sɛbɛn n b'o fara a kan Mamada a bɛ daminɛ kɔrɔkunda o Sunjata fana ka kɔrɔ ni Biton ko caman de y'a ye maliyɛn caman de ɲɛ b'a la CEDEAO ka nin wajibiya k'o b'i komi u b'a fɛ olu ye Faransi ka jɔn ye cogo min u b'a fɛ ka Mali segin o jɔnya juru kelen o n'o tɛ nin tɛ gundo ye maa caman bolo i y'a faamu k'a fɔ an ka gouvernement ɲɛmaa min bɛ yen bi ale de ye politique maa ye min ye Faransi kɔrɔma tigɛ vis-à-vis directement a kuma fɔlɔ kɛra don jumɛn ko le Mali a été abandonné par la France en plein vol Choguel de y'o fɔ ko la France qui armait les rebelles au nord Faransi de tun bɛ maramafɛn di ma bamaganciw ma kɔrɔn fɛ ko Choguel de y'o fɔ o y'a ka kuma na kumaw la kuma kulumaw ye a ye min fɔ k'ale nalen don ka fanga furancɛ fanga ye k'a kuntilenna tile a y'o jɔsen minnu ta sa o de kɛra sababu ye Mali ye Faransi sɔrɔsiw gɛn barika
o kuma ambassadeur ge folo de o tege laba min dara Faransi nye ka yɛrɛ sa o de ka Faransi kuma so na jabarani so olu konya no RFI ni France 24 mamada ko buluguru indigira makorona ayo anyo Jose munun tasa mamada ki ka bli kuna Faransi nyemaw ku ti Mali to isa de awo wo foi ta yirana ka foko Faransi de te sedo kokoro ni kola wala sa fanga mi man fe ade ka bawuli wala sa ka a visible sauter ila fo kana bala wa fo sauter ka sauter o visible e jume shogel ko wala mai ayo ni ma min dum ba do ka fo sedo ko ni ale nunjuru be Faransi de bu siga to la de ko ma bi se ga jatemine shogel wulili kumai ko Faransi be so ka tigere fo ala de sedo doni minga ka la nyunu kono ko fo ga premier ministre ta min te politique mayi ko Faransi nyima bi tigere fo ga bureau kono la de o la sa o dum mena keika do chef en flasher di ne dinga yere bu nde minga usani nde be le grand frère kono ide ay ni dengol me bulu benge minga usane o le grand frère de o mane de edindere Ibenga Seba Jalo de. Seba Jalo ko ne mbenge France. Ba foga ba ko ne. Ka barka da ko ne. Ndemi nga usani debe. Bismillah. No colonel Sogel safurula. Colonel Asimu Goita. Amina sa. Yafa. Ngafam. Ko ni mena ke chef en flasiri de alebu. Wala sura nga foga frontier fanga nyema. Aba fa ga ni kuro do ikado jamana ina. Ka wajibiya sedawo fɛ sa ko ka Sogɛli wuli ko bɛna baara gɛlɛya si ko sabu maliden dɔw olu bɛna ye k'a fɔ ko o tuma Asimu sɔnna ka segin jɔnya juru la kuma ka ca dɛ an b'a fɛ ka bɔ o min na ko ka tugu Irisi kɔ ayiwa hali n'a sɔrɔ politique ma dɔw kun ye nin laɲini kɛ a mɛnna i n'a fɔ politique tɔn belebele minnu farala ɲɔgɔn kan k'olu kun y'a laɲini ko ka Sogɛli yɛlɛma ka kun ye ka na ni gouvernement ɲɛmaa ye min tɛ farafarali kɛ min bɛ fara ɲɔgɔnma kɛ ko tuma CEDEAO ka nin kumakan fara olu ta kan k'o de bɛna kɛ ko gɛlɛn belebele ye ko ni Asimu ko k'a bɛ Sogɛli wuli ko Sogɛli yɛrɛ bɛna fɔ k'u kɔni y'ale saraka de sa o k'ale kɛ laya ye jonga laya Faransi Malila ayiwa ko nin bɛ se ka Asimu a n'a jɛɲɔgɔn minnu ye coup d'état kɛ Bamada k'a b'u sigi sigilan kan min ka go nin dɛ nka sɛbɛn fasiriba ko yɛrɛ di man dɔgɔ faso kungo ma ko n'an ka hɛrɛ k'an ka tɛmɛ o de fɛ ko o kuma Kuluba ɲɛma n'a fɔra ko le locataire de Kuluba o ye n denkɛ de o n den min ka fisa ni n den bɛɛ i y'a faamu o la sa ko a bɛ se ka jamanadenw k'u la faamuya walasa ka jisuma kɛ nin ko la an bɛ se ka lafiya cogo min a bɛ se ka jamanadenw la faamuya n'o dun kɛra fo a ka Sogɛli wuli dɛ n'a ye Sogɛli wuli a bɛ se k'a bila jɔda wɛrɛ la ni o ye ladiliba kɛrɛnkɛrɛn ye ale yɛrɛ kɛrɛfɛ ye comme par exemple un conseiller spécial de rang exceptionnel o bɛ kɛ komi affaire d'état de raison d'état jamana yɛrɛ ka ɲɛta kun o de b'a to an bɛ i bɔ yen ka na ni maa wɛrɛ n'o ɲɛfɔra o la sa sanction bɛ wuli ko n'o tɛ n'a ko k'a bɛ barika kɛ k'a ti nɔgɔya dɛ ni dun ye o taabolo ta k'o lajɛ k'a ye o yecogo la o cas de figure nin na k'i b'a ye k'a fɔ ko Sogɛli Kɔbala Mayiga k'a ka waati o jatelen don sa premier ministériel la sa dɛ ces jours sont simplement comptés à la primature Bobo Sidibe ale ka fasiri don Mali web mais ne ko mun sɔsɔli de bɛ yen bi an bɛ don min na ko bi sisan sɔsɔli min bɛ yen wa sortie à polémique de l'imam Diko au forum de Bamako e ka b'o de ma Diko Mamour Diko entre populisme et patriotisme ni y'a nanzara kan ko ale dadalen ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ ni dana an tɛna se ka nin faamuya kɛrɛnkɛrɛn ka talibi baraji t'an faamuya k'a fɔ Pate Safi Bɛnkɛ fo k'a fɔ jɔn Pate Safi a t'o kɛ ani Musa Jamu Pate ka di Musa Jamu ye dɛ Bɛnkɛ a n'entendant Pate ka da ye Bamara Mamour Diko bɔra ka kuma forum dɔ kɛnɛ kan o don o sɛbɛn fasiriba de ko ko Mamour nana bila fɛn fila de cɛ ma tɔgɔ ɲini ani fasoden ɲumanya ou bien jama ɲini ani fasoden ɲumanya c'est le populisme et patriotisme
n'i y'a kɔrɔ fɔ i yɛrɛ a banna cogo min alternance gafe de ye nin fɔ wala i b'a dɔn alamisa tɛmɛnen mais kalo tile 26 tɛmɛnen tɔnsigi belebeleba dɔ ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba dɔ kɛnɛ kan ye n'o ye tako 22nan ye 22e édition forum de Bamako Imam Mamoudou Dicko k'a y'a bolo wɛrɛ cɛjugu ɲɛsin an ka fanga furancɛ fanga ɲɛmaaw la ko de arrogance mankan wulila arrogance in kɔrɔ de nɔfɛ arrogance kɔrɔ a kɔrɔ tu es arrogant o kɔrɔ a bɛ se ka kɛ kilo gɛlɛn a bɛ se ka kɛ kuncɛba a bɛ se ka ko bɛɛ ye bamanankan na nka i ka tulokun gɛlɛya an caman b'o de filɛ arrogance i y'a faamu a y'o de ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma o tuma jɛnamini tɔnbaw k'olu dan b'u yɛrɛ la kojugu orgueilleuse tu es orgueilleux kɔrɔ de kafalen dan b'u yɛrɛ la kojugu ko ka jamanadenw ta bolokɔni maaya la n'o ye o ta ye bolokɔnɔ maaya k'a sɔrɔ tɔnsigi yɛrɛ kun tun t'o kan dɛ tɔnsigi kun tun bɛ ko musow lafiya lakana ɲɛtaa o hakililaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min an ka diinɛ ɲɛmaaba in sa n'ale de fana tun ye M5 RP ɲɛjoona kɔrɔ ye a bɔra tuguni misiri kɔnɔ ni ka nin sɔrɔ politiki kɛnɛ kan ayiwa sɛbɛ fasiriba ko ko Imam Dicko min kun sen bɔra i k'a dɔn ko baw la jamana ɲɛmaaya la sisan c'est-à-dire a kun se minnu tun b'a ye ko a dabɔlen o ko ninnu na k'a fanga dɔgɔya o la k'o tɛ ka bɛn a ma dɛ surtout a dennen kɛrɛfɛ k'a sigi k'o tɛ ka bɛn a ma don o don k'a b'o kɛlɛ de la ko yala fasoko kɛlɛ don wa walima a bɛ maaden ka ci la minnu ɲɛ bɛ k'a bila ko dɔ la n'o ye Mali jugu ye minnu bɛ kɔfɛ wa ɲininkali wɛrɛ min sɛbɛnnen o la sa ko Mamudu ka nin bɔli ko yala o sariya min b'an fɛ yan n'o de ye dasogo fɔ ye ka sɔrɔ i ma don maa gasilen i ma sariya sɔsɔ ni bɛɛ ka hakɛ dɔw ye bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ ko yala o liberté d'expression de y'a bila ka nin fɔ wa nin de ye ɲininkaliw ye sa maaw bɛ ka minnu kɛ u yɛrɛ la kabini don min na ni Mamudu bɔra ka nin kuma in fɔ forum kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaaw ma dɔw kɔni bolo ko Dicko ka nin bɔli ko kun min b'a la a bi ko maliden a bɔra ka kuma kow kan min b'a dusukun na Mali bɛ ka gɛlɛya min cɛci kalo 5 n'an bɛ embargo la ayiwa ko nka a kuma kelen bɛ sɔsɔliba ye dɛ awɔ kelen bɛ sɔsɔliba ye dɛ dɔw ko Mamudu Dicko a ye nin fɔ ka hakilina min to a la a yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn dɛ a yɛrɛ ni Ala de b'a dɔn a kɛra sɔsɔliba de ye Mali kɔnɔ hali Mali kɔfɛ Imam Dicko min bonyalen don diinɛ ɲɛmaaba don a ka discours kɔnɔna la forum na o don k'a y'a jira k'a fɔ Mamudu Dicko ye adamaden de ye komi an bɛɛ adamaden ye cogo k'o tuma a bɛ se ka fili dɔw kɛ a bɛ se ka filiw kɛ dɛ i n'a fɔ adamaden bɛɛ bɛ se ka fili cogo komi a ka discours nin Bamada k'a kɛn bɛ sɔsɔli discours ye dɛ ayiwa awɔ Ala k'an kisi a basi ma a kɛlen bɛ sɔsɔli discours ye dɛ Maliyɛn caman de dabali banna caman yuguyugura Imam Dicko ka kuma in ka ɲɛsin transition ɲɛmaaw i b'a dɔn 3e république kɔnɔna la ale de tun ye maa ye Mamudu Dicko min kun b'i jɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛna k'a fɔ fanga taabolo in man ɲi nin bɛ ka kɛ nin bɛ ka kɛ mais k'ale de tun b'o fɔ Kuluba palais kɔnɔ jamanakuntigi yɛrɛ sigilen a bɛ jamanakuntigi yɛrɛ welewelema k'a to fanga la dɛ n'i ma solution ɲini nin ko ninnu na a bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ o de kɛra sababu ye a yɛrɛ ka ko nana diya maliden caman ye a nana kɛ ɲɛmaaba ye k'a ko diya maaw ye a jɔyɔrɔ bonyara bɛɛ jɛ fanga kɔnɔ nka o bonya n'o karama min dara a kan sa Mamada k'o de sanga in bɛ ka buru dɔɔnin ka da mun kan a bɛ ka jɔsen minnu ta kɔsadannin na n'o ye farati jɔsenw ye k'o kɛn bɛ ka ala kanuba caman dusukun kami a kɔrɔ o misali dɔ ye jɔn ye a y'a sen don dossier dɔw la Mamada ko b'a jira k'a fɔ ko Mamudu Dicko hakilina min b'a la ko a yɛrɛ ni ala de b'a dɔn ko mais ko Mali ko ka dɔgɔ a la dɛ ko est ce que a tɛ k'a yɛrɛ ka nafa a tɛ k'o de makara a n'a ka misiri wa nka dɔw bɛ yen olu ko de ma filɛ ni kuma jugubaw ye olu ma filɛ ni hakilina jugubaw ye olu ko de
ne ko mun na Diko bɔra nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na gɛlɛya kisɛ bilenden kɔnɔ ka nin kuma sugu fɔ min bɛ na ni sɔsɔli ye. Ayiwa. Nka kanubaaba dɔw bɛ yen olu kɔni ko Diko ye kɛlɛkɛcɛ de ye. O la maa caman bɛ fɛn dɔ ŋunuŋunu da jukɔrɔ Diko bɛ o fɔ a da camancɛ de. O y'a kanuba dɔw ka kuma ye. Nka kɔrɔmatigɛlenba dɔw olu y'a yira k'a fɔ ko Diko ye ɲɛwo di. A tɛ ka jamana ka hɛrɛ lakana dɛ a yɛrɛ ka sɔrɔ a bɛ k'o de makara. I b'a ye dɔɔni dɔɔni sa maaw bɛ k'a dɔn i ka dɔn ni imamuba in ko a jama ɲinitɔ de don wa a bɛ s'o fɛrɛ la kojugu o kɛtɔ la hali n'o bɛ tiɲɛni. Sɛbɛn Basiri ba ko k'olu tɛna kiri kɛ Imam Mamudu Diko wa ayi olu t'a juge dɛ ko mais maaw kɔni bɛ ka min ye ko nin ko sugu ninnu bɛ ka a ɲɛda nɔrɔ jasi di k'a jɔsi dɔ k'a ka sanga buru dɔɔni ayiwa a bɔli forum nin kɛnɛ kan ka nin kuma fɔ i y'a faamu. Ça sorti lors du forum. Voilà, quand les Maliens caman de kɔnɔna fililen ka n'a kɛ discussion sɔsɔlibaw ye ka n'a kɛ hali kuma jugubaw ye ka ɲɛsin a yɛrɛ ma k'a kɛ lagosi ye ka ɲɛsin a ma. Mais ko sɛgɛsɛgɛla dɔw bɛ yen olu nana jateminɛ certains analystes olu ko Imam Mamudu Diko k'a ma maabaya kɛnɛ ka da a sisanga kan dɛ ka bɔ ka nin kuma sugu fɔ a bɛ Mali dɔn cogo min faamu min b'a la Mali politique la ko nin kuma in kun man ka bɔ a da nin waati in na ko n'i y'o jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔ de ɲɛnafin bɛ a la se min kun b'a ye n'a y'a ye u kɛn bɛ k'a kɛ dengɛrɛfɛmaa ye bi ko f'a ka se k'o kadara kɔnɔna de. Ko maa k'o kɛ jamana la jamana min n'a yɛrɛ ko k'ale b'o fɛ ko n'o tɛ Mamudu Diko i kɛra jugu ye cogo cogo yɛlɛma min nana k'a jɔyɔrɔ bonyar'o la dɛ a jɔyɔrɔ bonyar'o la kosɛbɛ wa kanuba caman bɛ k'o fɔ bon mais Sɛbɛn Basiri ba ko ɲininkali min bɛ ka maaw hakili wasu sa o de ye yala est ce que Mamudu Diko ni Faransi danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa. Ɲininkali gɛlɛn. La question qui taraude certains esprits est celle de savoir si Mamudu Diko est différent de la France. Basi tɛ. Ayiwa. Naam. Sɛbɛn Basiri ba ko a ko de ko ayi ko différence foyi tɛ Mamudu ni Faransi cɛ. Ayiwa. Awɔ. Est-ce que ko sabu Faransi bɛ fɛn fɛn kɔ anw fɛ yan Mamudu Diko b'o de kɔ wa n'a y'a kɔ a ti bɔ ni fura ye min n'a ye bana fɔ jamana in taabolo la a t'a fura di ko misali dɔ ye jumɛn ye a y'i ban ka taa foroba kumalasigi la Assise nationale de la refondation ko sabu a tɛ proposition kɛ il dénonce mais il ne propose pas ayiwa ko bon Mamudu Diko b'a fɛ ka jɛkulu de yɛlɛma jɛkulu min bɛ yen bi n'o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma n'o ye Mali ka danbe segin a ma ko Mamudu b'a fɛ k'o jɛkulu in de yɛlɛma bi jɛkulu min n'an bɛɛ bɛ waso n'a ye bi hali farafinna bɛɛ bɛ waso ni fanga min ye bi ko Mamudu b'a fɛ k'o yɛlɛma ne ma sɛbɛn na ka bɛ dominer ko bi Maliyɛnw bonya min bɛ Maliyɛnw kan bi Mali kɔnɔna dɔrɔn tɛ dɛ farafinna ani diɲɛ fan bɛɛ peuple africain ko farafinna bɛɛ bɛ Mali bonya farafinna bɛɛ b'a fɛ ka fanga in ladege bi an dɛsɛlen kun bɛ min na n'o y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya totali ye ko bɛɛ bɛ ka ɲɛbɔ an fɛ ko tɛ gundo ye n'o dogolen don maa la o Mali bɛ ka gɛlɛya min na tigɛ bi bɛɛ ɲɛ b'a la n'o yɛrɛ gɛlɛya yɛrɛ kun belebele dɔ ye CEDEAO ni UEMOA ka ɲangiya ko bɛɛ n'a ta Malidenw n'u sera ka buru fiyɛ buru kelen kɔnɔ dɔɔni an bɛ to an ka danbe in n'an ka yɛlɛma an ka danbe an ka seko ni dɔnko an ka sɛnɛfɛnw an ka dugujukɔrɔ nafaw o bɛɛ de k'an ta ye an ka sɔrɔ b'an bɔ ayiwa nka Mali mulukura min bɔli kuma bɛ yen n'o ye refondation Bamara ko o bɛɛ yɛrɛ di caman ko fɔ dɛ a b'a di dɛ a b'a fɔ dɛ ko maa si tɛ se ka fɔ bi ko bɛɛ ka ɲi Mali la ayi n'i y'o fɔ i ye dugutigiman nkalon personne ne peut dire que tout va bien wa ko o ye fisiri waleya de ye fɛnɛ ni min ko Mali ma taa ɲɛ belebele sɔrɔ fɛnɛ yɔrɔ dɔw la an ye se sɔrɔ yɛrɛ nka o kɔrɔ tɛ ko tout va bien dɛ an bɛ dumuni ko bi sɔrɔsi fanga de b'an kunna
olu de bɛ ka taabolo kura di min bɛ ka danbew sigi malidenw o kuma labanna sa sɛbɛn fasiraba ye min fɔ n t'o f'i ye wa ko an kɔni ɲɛ b'a la k'a fɔ imamu a bɔra ka kuma min fɔ nin ye k'i jɔ jɔsen min ka nin ye transition ma waati la waati min ni jamana wɛrɛw bɛ ka Mali kɛlɛ o waati kelen na a ka bɔ ka kuma k'a ti faamu dɛ o bago mun bɛ yen sisan sa o de maliden bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka gɛlɛya an k'an pan k'an jɔ nɛgɛ ɲɛ walasa an ka jamana a ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ Asa Jakite i ba ale ka fasi k'ala san lamɔ wa laadiriya la bɛnkɛ wara waati bɛ ka taa waati bɛ ka taa bisimila bɛnkɛ bisimila ko an ka avion de balila ka jigin dɛ a kuma mɛn an y'a ŋunu ka mɛn Oh, la Russie furieuse après la fermeture de l'espace aérien à l'avion de Lavrov. Scandaleux. On va Russie diminuer nous. Sabu, au cas jamana ni jamana wɛrɛ se sera tamala ministre. O tɛ Sergei Lavrov ya. N cousin tɛ ya. Voilà. Ko u y'ale ka avion de bali ka jigin Europe jamana dɔw ka fa seginna kɔ. Ko nin ye nin kɛra dantɛmɛwaleba ye min ma bɛn Rusiw ma dɛ. Maliwɛbu de ye nin fɔ. Farajɛ jamana dɔw bɛ yen minnu bɛ ka farajɛ jugu dɔn n'o bɛ wele ko Serbi. Olu ni jamana minnu bɛ ka dancɛ bɔ. Olu de ko Rusiw ka avion n'u ka ministère affaires étrangères tun b'a kɔnɔ. O avion tɛ pan olu ka jamana kunna ka taa Serbi. Jɔn ye kuma in lase an ma. Ministre des Affaires étrangères yɛrɛ ka kuma lase la o tɛ porte-parole ya. Muso don dɛ. Madame Kulibali Maria Zakharova. Madame Kulibali Madame Zakharova. Maria Zakharova. Kulibali do. Nazara do kɛ. Madame Kulibali Irishi do. Irishi de do. N banna muso min na ale de sa. Den fɔlɔ ninnu. Bengali haram. A ye denmuso kelen de sɔrɔ n fɛ. Suwa Samake. M'o to a bolo dɛ n y'o minɛ ka. Kulibali den saba kɛ. Muso Irishi. Mɛ ni isolé ni ɲaaminen do dɛ. Ayiwa. Jamana minnu bɛ ka Serbi laminimini. Olu de y'u ka sanfɛ kulu sira datugu ko Irisiw ka ministre ka pankulu tɛ pan a kunna. Ka taa Serbi. Dimanche a ka kuma lasera Madame Maria Zakharova. Ale de bɔra k'o fɔ Irisiw ka gafe dɔ kɔnɔ. Nka Italiyɛnw ka gafe dɔ kɔnɔ. Télévision so dɔ la. Ko olu ka délégation Belgrade u ma sɔn. Avion ka tɛmɛ ani jamana caman olu dun bɛ Union européenne na u ni OTAN tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo olu kɛn bɛ ka ɲangili ta n'o ye sanction ye ka ɲɛsin Irisiw ma o bara nin ko de kɛlen bɛ ko gɛlɛnba ye bi journal dɔ bɛ yen nɔ n'o ye Serbi yɛrɛ journal dɔ ye Serbi ye jamana dɔ de ye o journal de tɔgɔ ko Visheshny Novosti i tɛ Irisi kan mɛn voilà Visheshny Novosti ko jamana saba minnu bɛ ka Serbi laminimini dɛ olu de banna ko Irisiw ka ministre ka avion tɛ pan o ye jamana minnu i b'a dɔn Bulgarie Macédoine du Nord Monténégro ayiwa f'a kɛra sababu ye ministre yɛrɛ ka taama u y'a bɔ a ma o de ma bɛn Irisiw Sergei Lavrov a k'u bɛ se k'ale ka avion bali la a ti pan u ka jamana kun mɛ u tɛ se ka Irisiw bali ka sira taama u n'u teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ tɛnɛn tɛmɛnen waati min na pankolon tɛmɛsira kɔni datuguna Sergei Lavrov ka avion ɲɛ u ko nin ye kɛlɛden min ɲɛsinnen don olu Irisiw ma sabu olu ye jamana de y'u d'a ma Serbi ye jamana de ye a d'a ma ale tun bɛ taalen ɲɔgɔn ye de la ye bɛnkan ɲɔgɔn ye jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ko nka n'u k'u ye ale ka avion tɛ tɛmɛ ko bɔn a kɔ kɔlɔlɔ bɛ bɔ a la o b'a ko nin ye scandale belebele de ye ko min kun man ka kɛ Sergei Lavrov de bɛ ka nin fɔ dɛ ko min kun man ka kɛ dɛ k'o de kɛlen filɛ a ye nin fɔ forobabaro dɔ dɛ ka journaliste wele k'u lasigi joona joona a ko nin ye dantɛmɛwale de min kun man ka kɛ ko nanzaraw filɛ k'o de kɛ ka ale ka avion bali ka taa ka jamana ka ci la bamanan ko ye scandale ye dɛ ko pani ko sugu ninnu ko nin ye dantɛmɛwale de ka ɲɛsin ale ka jamana ma ko mɛ u tɛ se k'ale bali k'a ka baara kɛ dɛ ale b'a ka ɲɛmaa ka baara de la o ministre des affaires étrangères min ye Bulgarie yɛrɛ ministre ye ale fana bɔra k'a kun fɔ munna n'i ka avion bali ka tɛmɛ i tɛ pan ka jamana kunna sabu anw ni Union africaine ni OTAN an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka ɲangili ta ka Irisiw sɛgɛrɛ
o ale b'o décision ale b'o défense ta cogo bɛɛ la i n'a fɔ u bɛɛ n'a ka cogo min les sanctions de l'UE contre la Russie ɲangili minnu taara Union européenne kama ka ɲɛsin Russie ayiwa o la sa jamana tɔ fila olu fana ye Russiw ka ambassadeur wele u ka jamana la ye k'a f'u ye an ba n'aw ka ministre ka avion ka pan k'a kun kɛ nin den sabu an y'aw ka jamana ɲangi o fana tɛ kɛlɛ ko kuma banna ha voilà bɛnɛ chefan fila siri an ka taa o tɛ kɛlɛ banga ye an bɛ ɲɔgɔn na bɛn o tɛ kɛlɛ banga ye dɛ u bɛ ɲɔgɔn na de u k'a sama nka a ma ɲi dɛ o bɛna an bɛ maaw hakili jigin tigiya k'a fɔ n'a ma ɲɛ ala ye kɛnɛyaw sabati hali bi ala ka dɔ fara a kan amina rabi an bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ fasojɔ kɛnɛ n'o y'an ka débat politique kɛnɛ ye min bɛ sigi radio la an bɛna a sigi bi heure n'a don bɛɛ fɔ an tun y'a kɛ dimanche 13h ye an y'a ye o ka gɛlɛn dɔɔnin an bɛna kɛ su daminɛni ye o b'a sɔrɔ maaw lafiyalen donc an b'ale kɛnɛ sigi ka nɛgɛjuru labila c'est à dire gɛlɛya politique sira fɛ fɛn fɛn bɛ Mali la bi k'a basakili ci namara t'a la nkalon bonya ni karama kɔnɔ liberté d'expression ni ala sɔnna don nataw la an b'a waati fɔ mais a kɔni bɛ kɛ dimanche o dimanche ni ala sɔnna bisimila ala k'o faamuya bɛn o faamuya sisan ayiwa an dontɔ i ko min fɔ bɛnkɛ i ko maa tɛ yɔrɔ dɔ la nka ala b'i lawasa ye tigitigi mamada o ko in ne kɛlen filɛ dɛ n k'a ɲɛ f'i ye wa a ɲɛfɔ n ye bɛnkɛ o an bɛ tunkarankew fo an b'u fo Mali den fɛn fɛn bɛ Mali kɔfɛ an b'u bɛɛ fo i ye journaliste mɛn i folen don o don i y'a faamu mamada kosɛbɛ un charlatan lamɛnbagaw ka hakɛ to un charlatan qui couchait avec les épouses des immigrés laminés ni nanzarakan ko ale u dadalen ɲɔgɔn kan bɛnkɛ mamada ko morikɛ min n'ale tun bɛ an lamɛnbagaw ka hakɛ to tunkarankew furumusow minnu bɛ u kɔ faso kɔnɔ dɛ mamada ja ale tun bɛ yɛrɛ kɛ mori ye o tuma ka kafoɲɔgɔnya kɛ a n'olu cɛ u filɛ k'a minɛ k'a furuba dasi k'a jigi tigɛ walo ala dun mulu dɔn cogo di sa bɛnkɛ ko bɔ mɔgɔ tɔw la ala n ka bi baara a ka spécialité olu di Allahu akbar e bɛ morikɛ in dɔn i kan k'a dɔn taabolo jugu b'a bolo o sa dɛ e tɛ morikɛ in tɔgɔ dɔn ayi n tɛ pourtant i kan k'a dɔn ne tɛ ale dɔn bɛnkɛ n tɛ mori sugu ninnu dɔn koyi sirigu mori don sirigu morike batuta mori batisa sikasoba don Allahu akbar a ye mécanicien de dabila ka taa moriya la o de fana laban n'a bolo ta k'a jigi tigɛ walo i t'a morikɛ dɔn ayi ma dɔn fɔlɔ ayi ma dɔn ayi k'a ɲɛfɔ t'ale morikɛ surunin a mori cɛjan man ca minɛ a kunkolo bɛ b'a ko siman biri y'a ye o kunkolo yɛrɛ danger ye wa zo don dɛ mori zo subhanallah la hawla a ye kɔɲɔmuso ta kɔsa in na yɛrɛ muso sɔnna la a b'o wari sɔrɔ nin moriya in dɛ Allah an bɛna muso in yɛrɛ ka furu nafolo lajɛ n'a jɛlen n'a ma jɛ an b'a minɛ a la ka muso minɛ a la wa kabaya bari jakite burankɛ don Abdurahmane jakite burankɛ don bɛnkɛ hali bɛ a warawala ɲanga ta morikɛ i k'a ka tɔgɔ dɔ sɔrɔ a warawala kɛ bɛnkɛ ne ma se k'a faamu Uzazi Lassi séjourné ni mori kangara dɛ Uzazi Lassi séjourné Ouattara Uzazi bɔ a la Lassi Moussik Lassi séjourné Ouattara anta faraun Lassi Uzazi bi taa maa sɛbɛnw de la ma ɲɛnabɔ koyi voilà i n'a fɔ Uzazi séjourné SLT na ɲɔgɔn na o ale Moussik Lassi séjourné anta faraun anta iblis ana shaitan Lassi Ouattara morikɛ in tɔgɔ o a faamuna ne m'a sɛbɛn ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma bɛnkɛ charlatan ka taa Ora a kɛra village min na a bɛɛ yan a kɛra région min na a bɛɛ yan tɔgɔ fɔ de ye gasi a fɔ an ka taa bɛnkɛ ni ko ma diɲɛ k'a bɛ kɛ yan a bɛ fɔ de dɛ bɛnkɛ kulubi tɛ bɔ dugu la gansan dɔgɔkun tɛmɛnen e bɛ content na fu an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kuluwo Jara karita bamarakɛ Kuluwo Jara yɛlɛ b'a fɔ a bi an ka taa bɔ de ora dɔgɔkun tɛmɛnen o filɛ ka nin morikɛ in nin ka ko de gundo bɔrɔtɔra gafe min y'a fɔ an ye observateur k'ale ye kunnafoni min sɔrɔ nin batuta mori in sa i k'a dɔn nin y'a san fila a bɛ jamana in kɔnɔ dugu in na ye sa ja baara si t'ale la muso o muso n'i taara baara la fɛ a b'i ɲininka i cɛ bɛ min ne ko n cɛ bɛ nin quartier in na i ka baara tɛ ne bolo ne ko ne cɛ bɛ Italie a fɔ baara banna o bɔra o bɛ taa kun cɛ min na hakili ɲuman bɛɛ y'a fɔ ayiwa nin sa u y'a minɛ don min dɛ a minɛna ni min ye o cɛ bɛ Italie k'a don jouer la kana balaban ɲuman na k'a compteur sauter
ka uruliman ci ka supapu bloqué ka vilbreke ka abaja de ida morgen to yare do ay ko a Traoré Abdullahi Sumata la sore Traoré ka halalate Traoré nin ta halala bege ayo ku ay sa bege kana da kana sa bege Traoré halala de te bege kana ta mun kutu koy fala ba wage modu ko morgen ye Traoré astaghfirullah billahi bege ato ko anga tanga pa yakuna ko a Traoré ay jam ngon ngay za bege wallahi asabe kedi kan wala ayo sa bege bora jani ye kamale sangele di subhanallah abeni mbara en cejula wa ye tungarange muso min tarabasu akacha tay siki ayo gafe fasiri bawo ya fo chugo mi o yiga dosa o muso nu abe chebe tunga fe siki una kunye wana a karamo ne chebe tunga fa te warchi lama ni se ga 7 dia wala ga dalu dia akase ga warbo za ale de million joli fa ko haram al haram o barabita kunje timami ya ayati ayo la hawla wala sa babara antoro de la sa a tuwarange be ka tonyo kofe ni chugula ala de bet tuwarange ga keleke ka to kofe kana sigala de we tande go wardi munu ma yeso jonye ni ya du ala be nyona balo sa ni ya du ini ala be nyona kana siga ye kuma ni fam ngeni fam donc outé mais ala bi ni do sa aye muso min tarabaso u yu mine yere de kene kan cara bano tuwarange a joakere o de somina echa aywa muso in ti ta morikɛ in fɛ yen su fɛ n'o tɛ maaw na somi ja tilegan genge de fɛ a bɛ taa morikɛ fɛ selifana waati o tuma e de ye cɛ ye ayi n'o tɛ komi selikɛla mais komi e y'a waati yɛrɛ fɔ ne de ye morikɛ a bɛ lasu midi waati don wa an ka taa bɛɛ kɛ an ka taa kana kuma ɲini ka don da a bɛ farawuna lasi watarabo ye k'e kɛ morikɛ ye abada dɔkibaru se ka bila a tɛ se numukɛ in sa o de ye muso in bɛlɛnbɛlɛn o b'a bɛlɛn a sɔminaw tile dama a sɔminaw babada donnen ba minɛ o hakilila tigɛlen Allah a nani jɔ ko na a ye mankan min mɛn nin tɛ nasidi mankan nin tɛ kuranɛ kalan kan ayi nin tɛ kitabu kalan kan ale ye da kɛ kaw ko ta ma yɛlɛ dɛ ala da karila kan astaghfirullah uzubillahi ala de y'a ci o ala ba bɛ se ala la wa ayi abada a tɔ fɔ bɛnkɛ ala bɛ fanga don a la hali ni porte blindée don a b'a kari ka bɔ yen min bɛ ka datugarange ninnu ka o kɔfɛ ala de b'a i y'a faamu wala da kari yɔrɔ min taar'o sɔrɔ i b'a ko tumu a ma kɛlɛ kɛ dɛ a ye min kɛ i b'a dɔn a ko a ye na morikɛ jɛnɛyakɛla n y'a minɛ bi n kɔrɔkɛ muso b'a bolo ka kule ka jama wele ka kule da ka jama wele a ye sibila yɔrɔ ka di ye a tɔ fɔ bɛɛ kɛ de morikɛ in ye farawuna lasi sensuruni a ye bɛɛ kɛ hinɛ la yɔrɔ la a bɔgɔli bɛna siri a la yan an ka bɔ yɔrɔ na an ka c'est à dire an ka a détourner ni yɔrɔ la an t'a bali bɔgɔli la an bɛ bere de bɔ bɔgɔlikɛlaw bolo u k'a kɛ bolokuru ye kojugu tɛ bɔ dugu la kɛ nɔgɔra jama de nana hi kɛ u ye sutura min da u kan dɔrɔn k'u ka fini don jɔkɛ yɛrɛ ko ten u y'i jɔ da la ka rido jigin u ka fini don a ye kɔrɔkɛ muso a t'a fɛ maaw k'a langolo k'aw tilala fini don na k'an tilala a ye muso tɔ bila an ɲɛ ko morikɛ b'aw bolo u ye 12 k'a la u ye foroba bugɔli a bɛ fɔ ko 12 de san kalo 12 bugɔli k'a makarito bugo k'a jigitigɛ bugo 12 bon bɛnɛ tɛ i b'a dɔn masurunin bɛ se boli la a y'u tila koyi a y'i digi dayi a dirilen don a la boli ani ko boli t'a kɛ a dirilen don a la mais sɛbɛn fasiri ba ko min y'ale yɛrɛ dabali ban min ye journal nin sɛbɛn a ko nin bɛɛ kɔfɛ tungaranke muso ninnu cɛ minnu bɛ tunga fɛ k'a dɔw y'a kɛ komi fiɲɛ ma wuli yɛrɛ malgré ces parties des gens en l'air les époux des femmes abusées ont fait comme si de rien n'était k'a dɔw y'a kɛ i b'o foyi ale b'u bɛ continuer ka muso ninnu na don ka wari ci u ma i n'a fɔ u ye ɲɔgɔn dɔn don fɔlɔ min na k'u m'a kɛ kuru ye u m'a kɛ kɛlɛ yɛrɛ ye sɛbɛn fasiri ba k'ale m'o yɔrɔ de faamu ale tɛ se k'o faamu bɛɛ kɛ ale tɛ tungaranke ye o voilà a tɛ se k'o yɔrɔ faamu dɛ bɛɛ kɛ i tɛ min ye i tɛ se k'o réalité bɛɛ faamu dɛ bɛɛ kɛ mamada o bɛ faamu an ka bɔ journal kɔnɔ ayiwa tungarankew y'an ka maaw ye mamada o bɛ faamu ne bɔra ka taa fɛn ɲini de
suna ni farda de bɛ ne ni e cɛ n'e ma se k'i yɛrɛ minɛ ala ɲɛ b'i la a banna muso ninnu ma ala kɛ mais tunkarakɛ ninnu fana bɛ se ka ko dɔ kɛ yen muso t'o kalama ou bien voilà ala ɲuman bɛɛ bon bɛɛ ka kɛ ladiri ye ala k'an kɛ ladiri ye o de ka gɛlɛn siga t'o la bɛnkɛ ni ala ye maa min kɛrɛkɛrɛ o ni min yɛrɛ ye ni da ka kan ŋani kɛ maa dɔw la ala bɛ yafoni sira i ye ala m'o kɛlɛ e b'aw de y'a to ne ka sira tɛ muso la Mali la yan parce que ne furumuso bɛ Faransi ye mais Bafunɛ bɛ Faransi ye an tɛ dan sigi bi da la waati i ba jo dɔ Tarawele bɛ Amérique o dalen don ne la waati bɛ ka tori kan an bɛ jo dɔ fo ka barika da an b'a fo ka Tarawele Turamansi ka n tɔgɔman fo an b'a fo bɛɛ fo bonyaw barika da ye an b'u bɛɛ fo dan t'a ka mɔgɔya la k'a denmuso fo Ayisa an b'u bɛɛ fo kosɛbɛ o tɛ dangari bi t'a la o bɛ dan sigi bi t'a la n'Ala ma basi kɛ inchallah sini nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 n'o talan gosira an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ telew n'Ala ka an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ inchallah n'Ala ka jɛ hakɛto b'o la sallallahu alaihi wasallam